Koro. Wala yang kile mikirnya ya. Ah, itu lah. Wah, don isi gini sih do lagi sekolah. Koro. Kami udah ngumpul ala, ang majumai. Tawa kami. Oke, bien, merci. Jangan tutup lah. Ouais, me gan débrouiller. Le moral, ça va? Ouais, ça va, Dieu merci. Hier, il venait ici, maré. Ne boira qu'à premier mission. Tony m'a connu na, dodima. Koro le koro. Ouais, champion. Koro le koro. Ouais. Oh, mes respects, wallahi. Considération. Ah, non, tiens. Ouais. Jaran trop. Aga kalandon. Ok. C'est révisé là. Bon, me gan débrouiller. Mais koro. Nyara mi ka bistil famne. Et tout pour ça. Ne be doni muye otila bide. Ok. Il faut que la colosse liga bonne. Mais au taille ko ina fenêtre sera ni fini nous fona do. O yanga dambela fon yo quoi. Sinon arco fenes la merde. Fini inte quoi. Fini mi flene tanto. Do buloko ni imani fini nous fona do. O taille ra ki islam quoi. Or arco fenes la merde. Togo ni fini nendo fana o fana bisa ka to mo ro fana bisa ka don fana mi mais ni mi flene ne la tanto mo chama kele maka fini de ke islamé ka soro ta quoi fembe ngani ya ko doronde ani ga ala dana bunya be yoromna o mo ko kono na ko de betso ko fana do ni mo boko yira quoi koro ibaro iga kuma la tekete ngane ni ntirge do sosol bare gani kuina ne ko alema ngo fini te islamé ale ko ne ma ko fini ne islamé ko parce que c'est-à-dire ni fini do mogo bolo islamé quoi ntaro mina fa tukum kuma doro na boro che won terge billahi fini te islamé mo ko chama kele mo islamé ke yena ni do fini do te islamé o islamé te do islamé joni daba masani nyokon che di ngania de fem belajili ouais ne be bogolandu ne be bogolan clan o ne ka barado o te ne ka dina yiraw e nyabo o fini munu na tanto ne ay ne bo du o donte do wera ne bulo anga bi demsonu tunu ne no demasaw kele maka demsonu tu yera ma fen chama be na be paw kuno ta nya yirula or fini munu flene ne ba du nga se ko hakilla jigi parce an bemba ka do meni fini ni ba ti temelo maintenant fora ko bi fini be kele ma ke tu fen wora we ni mo do nya ele le nte te ko kalama bon u yera mana ki ga waya quoi or ko ni ga waya ka jam or fini nu flene nya be fini na ne masake fon ni fama fondi bete ni soro ka do ne do yera nyininga ni fen te bo an fi ano yera tellement go ba yelim gene law dabal be ba Jallo to ba ke horonga horo kamale Jallo nya fi ngoni ben to fo iga dafa ni ba fo ko kubage minerni che yera gan misilin jalle no ilare Jallo engete ni lawa ngoni de minerni nyamakalo ka minerni jelu ka minerni wa kuna yera ka minerni Jallo jakte siribe ngana ni sangare bariso buguturu ni bugu jeze ngo minu ye buguturu e bolu de fe mais minu ye bugu bo e tolula Jallo kubage ngo ne de jeli minerni imane fatuwi nga fini laje nga sabara laje fere min menengena allaje iba donga fo horo kamale dafale te mogombolo horo kamale nyinama te mamnu bolo che mbaba te mamnu bolo lu tsaka kene nyogona yi siga futula e ba fo ko ne ka fini sherele do na ngane be ka fini inde do ka ira nyambakala demsani towla ka fo ko ne boyale do wa ko falendo ko che mbaba be bolo Jallo aw me ni tora ka bajen furgiya o do ne bolo wa sani ni fene Jallo me fe ka mi fi ita magale filani yoroni mina mali ngara kumabo ka yafama mali jili kumabo ka yafama mali fina kumabo ka yafama filiti nyamakala yayi manzi yera de ka boala ka kai ne boro nyamakala du kono wonne yera kra nyamakala ne fay jeli ne bay jeli wonne yera kra jeli ma finite ikuyate Jallo Allah Jallo tani sawa Allah woy Jallo ngo billahi abarige ye korole chamana
mun ni e kɛ o kɛ ka ɲɔgɔn ye ni ne taara n ka so a ka haramu ka bɔ ka taa delili kɛ ka taa ɲamakala kɛ a bɛ nege bɔ ne na sa Jallo a barika ye sa n ko ni e ye wari bɔli daminɛ k'a di tuma dɔ la i tɛ sɛgɛn de o de y'i ka ko diya n ye Jallo Ala a barika Jallo i bɛ se k'a to ten sa n ko bilahi i ka fisa ni hɔrɔn kamalen caman ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ka kule ɲamakala kan na a ka jugu ka pan k'i wolo kɛ a ka jugu mais i bɛ taa kamalen dɔw majamu k'u tanu u bɛ taa kɛmɛ de bɔ k'a di ne b'a dɔn e t'olu mɔgɔw fɛ sa a barika ye kɔrɔlen caman na a barika ye dɔ tɛmɛnen ka 50 bi di ne ma a barika ye dɔ tɛmɛnen ka 20 bi di ne ma Jallo bilahi e bɔra fulaw la e kɛra fulaw ye e ma kɛ fulaw ka jaga fiyewu fuladen halala Jallo non c'est bon a barika comme personnel i personnel do a basi t'a la i bɛ se ka taa Ala Jallo bilahi fulaw ka kunba boli bɔ den fulaw ka kunna wolo den tɛ nin ye wa Ala Jallo i ɲɛma i b'i ka don na wallahi la akbar wallahi ni e ɲɔgɔnna kamalen tun sɔrɔ dugu fa bɛɛ lajɛlen fɛ anw ɲamakalaw tun tɛ kɔn ka fiyewu i bɛ kule dɔw la olu bɛ kɛmɛ bɔ ka d'i ma i bɛ kule hɔrɔn kamalen yɛrɛw la hɔrɔn kamalen minnu bɛ gɛjɛ n'i kulelen olu la a ka haramu olu b'i sɔn f'i b'a fɔ k'a to ten a ye wari yɛrɛ min di ne ma sisan hali ne t'a dɔn nin ye joli ye fɔlɔ a ye bi kɔni mun de ne nisɔndiyalen n don tɔgɔ bɛ ɲɛ so wa nin siraso n kɔntelen don hali sini ne ma taa yɔrɔ la a barika ye kɔrɔlen caman na jeli min darini Allah a kɔrɔ i b'a dɔn i fɛ jɛ a ye mun dan ne a ye mun c'est-à-dire a ye mun ɲɛ ne ye Ala ni kira dɔrɔn de b'a dɔn parce que grâce à toi ne bɛ ka bɔ an ka laadalafɛn caman kalama mais n kalela hala la wallahi e kosɔn ne karalen don ka fɛn bɛɛ kɛ yaasa c'est-à-dire denmisɛnninw bɛ se k'an ka laadalakow dɔn an ka kokɔrɔw dɔn cogo min na n bɛna bɔgɔlan histoire yɛrɛ ɲɛf'i ɲɛna bi kɔrɔ vraiment o bɛ sɔn ka diya n ye parce que a mɛnna n bɛ sigi nka i ma deli k'i da maga bɔgɔlanko la k'o fɔ n ye dɛ yɔrɔ awɔ bon n'i y'a ta k'a lajɛ n'i y'a mɛn ko bɔgɔlan bɔgɔlan tɛ dɔ wɛrɛ ye bɔgɔlan c'est purement bambara c'est purement traditionnel ka bɔgɔ da donc bɔgɔlan o de ye ka bɔgɔ la o bɔgɔ tɛ dɔ wɛrɛ o bɔgɔ in bɛ bɔ an ka baji de la an bɛ tila k'o bɔgɔ kelen de ta ni k'o da an ka finiw sanfɛ i bɛ dessin mun na an ka finiw na o bɔgɔ kelen de bɛ kɛ k'o dessin i jɔ kɔrɔ ne m'i ka kuma i tɛ kuma in walawala ka ɲɛ bɔgɔ kelen kelen de bɛ kɛ ka fini fɛngɛ n bɛ ka min f'i ɲɛna bɔgɔ i ɲɛ bɛ finman fɛn fɛn la fini in na tan a bɛɛ ye ba bɔgɔ de bɔgɔ in ma bɔ yɔrɔ wɛrɛ la a bɔra baji de la wa foyi ɲagaminen t'a la pa fini in tɛ dɔ wɛrɛ dɛ fini in ye kɔɔri min bɛ sɛnɛ an yɛrɛ fɛ yan nɔ o kɔɔri kelen de bɛ ta ni ka taa da an ka gesedalaw ma olu de bɛ tila ka o kɔɔri kelen gese ni k'o kɛ fini ye o fini kelen in dɛ o gesedalaw ye o fini min gese an bɛ tila k'o de ta k'o de taranpe galama la galama ye yiri de a b'an yɛrɛ fɛ yan de a tɛ sɛnɛ a tɛ foyi a bɛ bɔ an ka kungo kɔnɔna de la yan yiri de don an b'o galama min fɛngɛ an ka fini bɛ tila ka su o min na dɛ n'i ye bɔgɔ da o la o de bɛ tila ka finman in d'a ma wa hali ɲɛ bɛ couleur minnu n'a la a marron ni a jaune ni a fɛn ninnu tɔw bɛɛ lajɛlen olu bɛɛ lajɛlen y'an ka yiri kelen kelen ninnu de kɔrɔ ayi i jɔ tantɔ e ta e bɛ fɛ ka mun de fɔ donc couleur i n'a fɔ rouge ni jaune ni fɛn ninnu o n'a ɲɔgɔnnaw e bɛ fɛ k'a fɔ ko o bɛɛ bɛ bɔ yiri de la ayi kɔrɔ nin bɛɛ yiri de ye ayi kɔrɔ i ɲɛ bɛ o bilenman min na n'u b'o wele ko zoro o zoro yɛrɛ ta ka lajɛ kɛ zoro ye jumɛn n ko zoro ye begun fara de begun kelen kelen min e b'a dun n'u b'a fɔ ma ko raisin sauvage raisin sauvage ngɔmɛ o de wulilen y'o ye ne ka fini su a la o de bɛ kɛ marron ye n'u b'o wele ko zoro bilen kɔrɔ ala vraiment i dan ka ɲɛ yɛlɛ mais kɔrɔ cɛ mais halisa e ka dɔ fɔ a la sa nin fɛn nin filɛ nin tɛ bɔ faransi nin tɛ bɔ ameriki nin yiri nin ma anw yɛrɛ fɛ an ka kungo kɔnɔna de la yan ouais a bɛ sɔrɔ kungo la cogoya min na i n'a fɔ a bɛ feere sugu la ten tɔ nin bɛɛ ye nɔgɔya ye baara in kɔnɔna na yɛrɛdɔn de ka gɛlɛn ni nin bɛɛ lajɛlen ye ni ne y'a f'i ɲɛna ko o bɔgɔlan filɛ nin ko ka di tubabuw ye n'u ka veste n'u ka fini wɛrɛw ye e bɛ da la kɔrɔ a kuma bɛɛ e bɛ ka ne dabali ban ka taa fɛ de bɔgɔlan bɛ se ka diya tubabuw ye cogo di mais tubabuw ka vestew la prix de b'u la des millions o bɛ se ka an ka bɔgɔlan bɛ se ka diya olu ye cogo di sa kɔrɔ dɔgɔ o kana bari la tubabu ko
ko an ka nin fini minnu filɛ nin ye tantɔ ko nin fini ninnu ye fura de cogo di fini ninnu ye fura ye ka da kɔri yɛrɛ dɔrɔn na da kɔri yɛrɛ dɔrɔn ye fura ye fɔlɔ ka na bɔ kɔri la a bɛ dilan ni matière minnu ye bɔgɔ min filɛ nin ka f'i ɲɛna o bɔgɔ ala ka danni kɔnɔna na bɔgɔ ye nature ye ka bɔ bɔgɔ la ka na se yiri ma nin bɛɛ ye nature ye nin yiri kelen kelen fɛn filɛ nin bɛɛ ye fura de fura faralen fura kan n'i y'o don i farikolo la kɔni ne kɔni b'a dɔn i bɛ kɛnɛya de sɔrɔ n'o i bɛ kɛnɛya sɔrɔ mais tubabuw ka fini donni o bɛ mun de ɲɛ mɔgɔfin farikolo ni min tɛ lilɔn ye o tɛ dɔ wɛrɛ ye tubabuw bɛ kɔri fɛ ni fini bɛɛ ye kɔrɔ a bɛ n'a fɔ waati dɔ sera sa an ka segin an yɛrɛ ma dɛ ne kɔni ɲɛ bɛ mun na o y'o de ye donc nin bɛɛ naturel ye quoi nin bɛɛ naturel de ye nin fini lajɛ kɛ n ko nin ye arabuw ka fini de ye mais an kɛlen bɛ k'o kɛ i n'a fɔ silamɛya fini or que ni olu ka tabiya fini de olu bɛ nin de don u fɛ yen an fɛ yan nɔ an dɔnnen don n'an ka bɔgɔla in cogoya min na tubabuw dɔnnen don n'u ka veste cogoya min na arabuw fana dɔnnen don ni fini kelen ouais mais an fɛ yan nɔ n'i ma nin don dɔrɔn o b'a yira i n'a fɔ i tɛ silamɛ wallahi u b'a fɔ silamɛya tɛ fini ye quoi non kɔrɔ vraiment i ka ladilikan ninnu ani ka conseil ninnu i ka c'est à dire nin bɛɛ de diyara ne ye quoi i jɔ n bɛ deuxième chapitre an k'o fɛnɛ mi non kɔrɔ n t'i bila bi dɛ n t'i bila bi dɛ wallahi n t'i bila bi non terikɛ n dusu kasilenba de don k'i dusu kasi wa o tuma mun ko kɛla tugun aw ka vieux clochard nafigi cɛkɔrɔba in ta n tɛ fɛ k'a tɔgɔ yɛrɛ bɔ n da o ye cɛkɔrɔba jumɛn e bɛ sɔn k'a fɔ nafigi joli bɛ sigida la yan cɛkɔrɔba nafigi kelen min bɛ sigida la e t'o dɔn cɛ ka ci i t'a walawala ne tɛ k'e ka kuma min faamuya Bamusa Bamusa cɛkɔrɔba min bɛ nafigiya la kare kɔnɔ duw ni ɲɔgɔn cɛ Bamusa n b'a dɔn o tuma na a taara mun fɔ aw ka so tugun i b'a dɔn Bamusa ye min kɛ Bamusa de bɛ Ala minɛ ka t'i sigi anw fɛ yen ka ne ba lasigi k'ale bɛ fɛ k'o furu siri ni tɛ manamana ko dan yan ne ko e ye mun fɔ o ko la i bɛ n dɔn yen bɔtɔla de y'a ka yɔrɔ la n taara n ye kuma min don a tulo la fo ka bɔgɔ don a tulo la a tɛ ɲinɛ a kɔ hali n'a y'a mɛn furu boli b'a faga cɛ ne terikɛ ne hakili la nin tɛ hakilina ɲuman y'i fɛ dɛ i ma réaction ɲuman kɛ nin kelen ne hakili la bi m'a to e fa tanyana ni mɔgɔ kelen min nana sɔrɔ k'a fɔ k'a bɛ don e ba jigi kɔrɔ e man kan tɛ ka réagir nin sugu la dɛ wa e yɛrɛ ba ka furuko kuma o tɛ da don yɔrɔ ye ko ka don ne ba jigi kɔrɔ ne ba de y'a fɔ a ye ko jigi t'a la ne ɲɔgɔn denkɛ kamelekɔrɔ bɛ mɔgɔ min bolo o bɛ kuma jigi ko la n bɛ fɛn bɛɛ kɛ n ba ye n y'a bila lafiya sugu bɛɛ la a cɛ sabali sa i ye fɛn bɛɛ k'i ba ye o ye tiɲɛ ye mais o ni furu tɛ kelen ye dɛ ala de ye furu latigɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ni mɔgɔ sɔrɔla k'a bɛ n'i ba furu ne hakili la e kan ka k'a to n'a n'i ba bɛnna ka ɲɛ min ma i ka to o bolo fɛ hali n'a fɔra e ɲɛna ko ne ba bɛ di nin ɲɔgɔn mɔgɔ lankolon ma e bɛ da la en plus yɛrɛ jɔn de y'a f'i ɲɛna ko ne ba mago bɛ furu la est ce que ne ba y'a fɔ a ɲɛna ko ale mago bɛ furu la han i bɛ ka mɔgɔ lankolonya min fɔ i k'i miiri n terikɛ waati dɔ tɛmɛna nin quartier kɔnɔ yan nɔ mɔgɔw tun bɛ ka sonyali ko fɔ quartier yɔrɔ bɛɛ e yɛrɛ ka tɔgɔma yɛrɛ quartier kɔnɔ baara de tun tɛ e ma o waati min tɛmɛna bɛɛ tun bɛ kuma i jogo kan e change la cogo min mun y'a yɛrɛ la k'a fɔ ko Bamusa tɛna change il faut ne mélange pas des choses ne ka kan ni Bamusa ka kan tɛ kelen ye dɛ c'est vrai moi j'ai eu la chance n bɛ mɔgɔ lankolonya la n ye hakili sɔrɔ ka changer denmisɛnniya kɔnɔ mais Bamusa ka denmisɛnniya waati a ma se ka changement min sɔrɔ a kɔrɔlen tɛna se k'o sɔrɔ dɛ e cɛkɔrɔbatɔ i ma kunnadiya min i denmisɛnnitɔ i ma kunnadiya min sɔrɔ i cɛkɔrɔbalen i selen i sadingɛ da la i bɛ n'o sɔrɔ Bamusa b'a sa cogo de la tan n ye kuma min fɔ a ye n'i y'a sen an ka kari kɔnɔ tuguni n'i m'a sen karisa kɛ ko bɛɛ nkalon ye n terikɛ kana ko in ni dusu ta dɛ ne fɛ ni ba ni Bamusa y'a bila bolo min kan e k'a to o bolo kɔ ban
parce que e bɛna to nin ko sugu la i bɛna taa don fɛn t'a fɛ i man kan tɛ ka min kɛ quoi. n'i y'a mɛn a bɔnna a sigila de n'i y'a mɛn ko hali ni ne ba mana bila yɔrɔ min na a sera anw fɛ yen de ne tɛ dɔ wɛrɛ dɔn ni ne ɲɛ ye bamusa ye anw ka kare kɔnɔ an ka du yɛrɛ tɛ dɛ an ka kare kɔnɔ da wɛrɛ b'a lakali. cɛ ka ci i bɛ fili la dɛ. a cɛ an ka kuma in yɛrɛ ka ɲi tan kuwa barisa n dusu bɔlenba de don n sɔnni i ka ko bɛɛ ma mɛ ni kelennin n terikɛ n tɛ se ka sɔn i ma kuwa jamais. bon comme i ko tan sinon i ka nin ko in vraiment nin ma ne kun ye.